Niamana garbal kono bagan firelaw farala ɲɔgɔn kan ka kɛ kulu kelen ye k'u ka dusumakasa yira ka kɛɲɛ ni Niamana garbal ɲɛma Bukari Sidibe ni maaw yɛrɛ b'a wele ko Bubu Tigal ale ka minɛli ye a yirala ko Bubu Tigal ale minɛna araba su maaw fɛ minnu yɛrɛ ma lakodɔn minnu tun bɛ sivilu la Modibo Sanongo ale yɛrɛ ye Niamana garbal o bagan firela dɔ ye président wele ko ni yɛrɛ n'a ma ɲɔgɔn sɔrɔ ni k'i bɛ fɛn fɔ ka i bɛ kalo tigɛ k'a k'a sɔrɔ yɔrɔ dɔ la a y'a yanni k'a se o yɔrɔ la dɔw y'a bare u y'a minɛ n'an ko an b'a minɛ b'a dɔn an ye kalo tigɛ an t'a minɛ b'a dɔn dɛ o kɔni kibaruya min b'an bolo an kɔni dusukun kɔni n kasilen don bi n'a ye an ka président an b'a kɔ bi an b'a a kɔni m'a ye mɔgɔ m'a bolo u ka sabali u k'an ka président d'a ma aw mago bɛ bɛn de la aw mago tɛ kɛlɛ la jamanadenw dama b'an ka kɛlɛ o mɔgɔ si tɛ bɔ jamana wɛrɛ la ka na Mali in jɔ ni malidenw tɛ. N'i y'a tile 2 ye Bubu Tigal ale kɔni jasola maaw fɛ nka a minɛna maa kelen min fɛ o ma lakodɔn fɔlɔ bagan feerelaw yɛrɛ ka fɔ la ko yali Bubu ale jasola juguw de fɛ wa walima a minɛna kiiritigɛlamaaw de fɛ wa o ɲininkali kɔni tɔ min bɛ yen nɔ o kama an ye wele bila Niamana polisiso ma nka an ma jaabi kɛrɛnkɛrɛnnen sɔrɔ an ka wele la ni waati in kɔni na sa min ye Bamakɔ bagan feerelaw ye k'o fara Bubu Tigal ale somɔgɔw kan u y'a yira k'a fɔ k'u ka laɲini kɔni ye fɛn kelen ye Bubu ale ka se ka labila wa gɛlɛya min bɛ gouvernement ani bagan feerelaw cɛ sigiyɔrɔ ko la ni waati in yɛrɛ la o ka lajɛ ji ɲɛma jɔlen na. Anw ka laɲini ye tɛ dɔwɛrɛ ye anw bɛ baara kɛ yɔrɔ minnu na Niamana garabali kelen ko tɛ dɛ garabali o garabali bɛ Bamakɔ ne bɛ ka kuma n'a bɛɛ lajɛlen tɔgɔ de ye u k'an bɛɛ to an jogora an ka baara kɛ dugu kɔnɔ marchandise de don a bɛ dabɔ dugudenw bɛɛ lajɛlen de kama n'i taara n'a ye kungo kɔnɔ i tɛ mɔgɔ si sɔrɔ a la kungo kɔnɔ mɔgɔw bɛ ka na n'a ye duguba de kɔnɔ n'a fɔra k'a ta ka bɔ duguba kɔnɔ ka taa kungo kɔnɔ baara bɛ kɛ kɛcogo jumɛn na kɔni de gɛlɛya b'an kan an kɔni b'a fɛ u k'an to an jogora o de ka d'an ye. An ka dɔn k'a fɔ Bubakari Sidibe ale minɛna araba su o dugujɛ yɛrɛ kɛla bagan feerelaw ka baarabila don ye wa nin baarabila in kun ye gouvernement ye bagan feereyɔrɔ 7 minnu datugu Bamakɔ sigidaw kɔnɔ ka sababu kɛ terrorisiw yɛrɛ olu ɲɛsiranya kama ni ka sɔrɔ ka Kati mara fan dɔw yɛrɛ subanti bagan jago kama nka a yɔrɔ kofɔlen kɔni ma kɛ bagan feerelaw sago ye. Mariam Kuyate ka lasirikan don ka bɔ Bamako VOA Banbara tɔgɔ la.